alamisa ye min ye janvier kalo ale tile 8 ye bi ye san 2026 hakilinaw falen-falenni kɛnɛ ye an b'ale kan bi su in na an k'an ka maa min bisimila o ye Badu Escobar ye ale ye Sentinelle la République maa ye n'Ala sɔnna ma ni ale sera kɛnɛ kɔnɔna na yan an n'ale na masala nka yan'o cɛ an ka jamana sabaw n'o ye Mali, Burkina, Niger ye olu ye bataki kɛ ka kɛ ni IS ka hakilina ye. Donald Trump ye min ye Nicolas Maduro ale minɛli min kɛ a n'a furumuso IS jamana ɲɛmaw y'a yira sa ko waleya min kɔni don k'a waleya ma bɛn bi a ma bɛn olu ma sini. Amérique ye min kɛ diɲɛ yɛrɛ sigilen don sariya minnu kan diɲɛ seleke naani sariyabaw kan u y'olu bɛɛ lajɛlen sɔsɔ min ye IS jamanaw ye u y'a yira sa ko jamanaw ka hɔrɔnya ani jamanaw ka danbe ka kɛ ni jamanaw yɛrɛ ka kuntilennaw ye k'olu bɛɛ lajɛlen sɔsɔra waleya in ale senfɛ k'u b'a ɲini sa min ye diɲɛ seleke naani ye a ka wuli k'i jɔ yaasa sariya minnu kɛlen don ka diɲɛ seleke naani yɛrɛ sigili kumaw fɔ n'o ye Nations Unies ka baaraw ye olu bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na yaasa Amérique jamana a bɔra ka waleya min kɛli ye a kana na segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nicolas Maduro minɛli IS jamanaw y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni ma bɛn olu ma bi a ma bɛn u ma sini kayikaw fɛ yen salongo min ye san 2025 ye sirabaga kasara kɔni a taara se 1324 ma min ye kimɛli ye o kɛra ko la maa joginnen o taara a yɛrɛ sɔrɔ sa maa 3,346 ma maa 37 o de fatura sirabaga kasara fɛ san 2025 kɔnɔna na kayikaw fɛ yen CNT maaw olu ye baro sigi kɛ bi minisiri min bɛ yen n'o bɛ jamana musaka ko kunna minisiri min bɛ dugukɔnɔ nafa ka CNT yɛrɛ ɲɛmaa danga naaninan ma n'o ye Ame Fune Malmadani ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma an na minisiriw kumakan di CNT kɔnɔna na jɛkulu min ɲɛsinnen don jamana dugukɔnɔ nafaw ma sa n'o ye Asane Sidibe ale fana ka laseliw bɛ a ka kɛ ni nin waleya in ye sanuko ka se k'a don bɛrɛ la an ka jamana kɔnɔ min ye yelen dugalen don maa minnu ka yeli ma olu kun ka sɛbɛnni n'o ye Barayi ye o tɔgɔla don hukumu kɔnɔna na sa Burama Sumano ale n'o denmisɛnninw fana masalala ni Ala sɔnna ma Keba Jalo ale ye min sɔrɔ Burama Sumano bolo an na o fana da maaw tulo ka sini sumanw olu kɔni caman tigɛra sa caman ye feerekɛnɛw sɔrɔ min ye kajolokaw fɛ sa ko min ye kaba ye ale 100 kilogramme kɔni ko o sɔngɔ bɛ taa se 4000 ma nin waati in na min ye fɔlɔ u y'a yasa k'a fɔ ko a kɔni feerelen a bɛ ka feere bi 4000 k'a sɔrɔ ko a 100 kilo bɔrɔ k'a sɔngɔ de jiginna kosɛbɛ ka bɔ 4000 na ka na se 2300 ma min ye baara in ye sa a kɔni bɛ ka kɛ sabula min ye sɔngɔ jiginw olu kɔni lakɔlɔsilen don kosɛbɛ kajolo ale sugu kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen Kulukoro gari sugu kura o kurumo karili kɛra ko ɲɛmaaya tun bɛ Musa Alassane Diallo bolo ale min ye jago minisiri ye chambre de commerce ɲɛmaaya tun b'a kɛnɛ kan Kulukoro gouverneur n'o ye Lamini Kapuri Sanogo ye ale y'u bɛɛ lajɛlen bisimila baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra sa min ye chambre de commerce ale ɲɛmaa yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan sugu kura in a baaraw bɛna kɛ cogo min na ani a tɔgɔ dara maa min na sa ni Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma an na o bɛɛ lajɛlen da maaw tulo kan nka sugu min don yɛlɛma belebele o kɔni donna la sabula min ye sugu in ye lafiya ale ni damu o kɔni bɛ ye na ye zen ta la gaw dilancogo b'o yira ɲɛgɛnw dilancogo b'o yira abattoir kɛyɔrɔ b'o yira ka taa se min ye maaninfinw yɛrɛ bɛ se k'u ni lasago yɔrɔ min na ka taa se ɲamanbilayɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma Lamini Kapori Sanogo n'o ye Elhaji ye a ko ni kɔni kɛra cɛsiri ni timinandiya ye yaasa baara in ka se ka kɛ Kulukorokaw fɛ yen o Kulukoro mara kelen kɔnɔna na nin waati in na sa ko taji sɔngɔ kɔni yɛlɛlen n'o ye kosɛbɛ tiɲɛna fala ye baganw olu sɔngɔ yɛlɛla taji sababuya la taji yɛrɛ sɔngɔ yɛlɛla taji yɛrɛ sababuya la min ye bagan dumuni o fana sɔngɔ yɛlɛla bi taji sababuya la Kulukoro mara kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ sa ko min ye bagan dumuni kɔni bilama n tɛ san sɔngɔ dalen don a ka yɔrɔ caman na sabula n'o y'a sɔrɔ 2000 ani 400 tun b'a sɔrɔ bi 100 o nan'o fara a kan o kɛlen no gɛlɛya maa caman bolo a b'a fɔ ma ko aliment bétail Kulukorokaw fɛ hali bi jɛkulu min bɛ yen n'o ka wulikajɔ bɛnnen don jurujugu min bɛ farafinna la o bɛ se ka sara o sarali bɛ se ka bɔ a ma cogo min na ale ni baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o ye Oxfam ye olu ye baro sigi kɛ nin kalo in tile 7 barosigi min bɛ tali kɛ yɛlɛma min bɛ bi na ka kɛ ni jurujugu minnu bɛ an ka jamanaw la ye
wulikajɔ ni cɛsiri bɛ se ka kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye o barosigi kɛra kulukorokaw olu fɛ yen premier ministre n'an sera ale ka baarakɛyɔrɔ la ale ye lasigiden damadɔ bisimila bi maa fɔlɔ min ni général Ablaye Mayiga y'o bisimila o ye Hassan El Balawi ye Hassan El Balawi ale yɛrɛ de Palestine lasigiden an ka jamana kɔnɔ nana bɔ premier ministre ye ka hakilina falen kɛ premier ministre kɔni y'a yira la sa ko Mali kɔni ka dɛmɛ bɛ u yɔrɔ lasigiden filanan min bɛ ni premier ministre y'o bisimila o kɛra min ye Kanadakaw ka lasigiden ye ale fana nana ka na hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ se ka sigi bi Mali ni Kanada ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na min ye bamanansuwalen jugawale kɛlɛli o fɛɛrɛ minnu sigilen don Mali fɛ ka se ka ɲɛdɔn o la fala ye Coupe d'Afrique kɛnɛ kan a k'an ka kunnafonidilaw bɛ gɛlɛya kɔnɔ dɛ kunnafonidila mun taara yen a bɛ se 60 ɲana ma nka bi min ye studio tamani ye ale ko sa ko AGSM n'o ye farikolo ɲɛnajɛlaw o kibaruya dilaw ka tɔnba ye ale ko sa k'olu tun ye baara mun sigi sen kan yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ hôtel wari sɔrɔ gɛlɛya yer'o la koyi journaliste 60 in bi na k'u bɛ degun kɔnɔna na u kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u kun ye musaka fɔlɔ mun di yaasa ka se ka tile 20 baara kɛ u ye 10 de sara a tɔ tora 10 ye u la Coupe d'Afrique dun ma ban wa ko hali sini ndolata min bɛ yen n'Ala ma farati e ko Mali journaliste bɛ na se ka taa Tanger ka t'o lajɛ wa o la sa min ye journaliste ka tɔnba ye ale n'a ɲɛmaa bɛ Umaru Baba Traoré bolo u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko Mali journaliste kɔni bɛ gɛlɛya la nka dɔw bɛ yen olu kɔni sera ka u fasa ja u yɛrɛ ye yaasa ka se kɛnɛ kan Coupe d'Afrique fala an y'a fɔ cogo min quart de finale hukumu kɔnɔna na an ka ministre fila bɛ kɛnɛ kan ka ban han muso ni du ni denmisɛnninw ka denw ka ministre ale bɛ yen ka taa fara farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ministre kan ko jamanakuntigiw bila ka taa kɛnɛ kan u bɛ se ka taa sɛgɛw senkɔrɔma don cogo min kɛnɛ kan ye maa minnu ye billet sɔrɔ ministre yɛrɛ ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na ni o billet tɔnbɔla billet dira olu fana ye bonyamasegin kɛ premier ministre ye supporters ale ni maa minnu bɛ sa n'olu bɛ labɛn na ka bɔ Casablanca ka taa Tanger ministre ni olu bɛɛ lajɛlen fana ye hakili jagabɔ kɛ wulikajɔ ni cɛsiriw bɛ se ka kɛ cogo min na yaasa baara in tɔ bɛ se ka ɲɛ cogo min a y'a yira fana a ka kuma kɔnɔna na n'o ye ministre fɔnba ye min ye ministre bɛ maliden minnu bɛ kɔ ka Musa Agater k'o fana bɛ sira fɛ ka tagalen ka taa far'u kan o yaasa ka taa sɛgɛw olu senkɔrɔma don sini tɛ de Lazara waati ni Ala sɔnna a ma Mali ale ni Senegal ni Mali a kuma cayara dɛ fala ye ne ɲɛna nkanw dɔrɔn fɛ yan ko Moriw de b'a kuma na Senegalikaw fana ka Moriw donna a ko la dɛ bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ Maliyɛn minnu bɛ Senegal u caman y'an wele k'a kuma cayalen d'u da la dɛ an tɛ dugawu kɛ Mali ni Senegal tɛ bi jamanaw ye dɛ yanni Mali ka sigi yanni Senegal ka sigi fédération de Mali de tun bɛ yen fala hali n'i ye jɔnjɔn ta k'a lajɛ e ko Jata fasa de tɛ Senegal ka hymne national ye n'i ye kalikanw fana ta k'a lajɛ n'an b'a fɔ ma devise Mali ni Senegal dɔrɔn de ye jamana ye diɲɛ kɔnɔ mun ye un peuple un but une foi ye wa ni lolo fana bɔra a la lolo binkɛnɛma min bɛ yen drapeau fila in bɛɛ lajɛlen ye kelen ye o la sa an kana farikolo ɲɛnajɛ in ta k'a kɛ ko wɛrɛ ye u ka dege karamɔgɔ tɛ Pape Thiam de ya Senegal Jaw a kɔni mana k'a min ye ko a ba ye kangabaka ye dɛ Pape kɔni don ko bi kunnafonidi la u ye tɔnw ɲɛmaaw n'o ye entraîneur ye olu ɲininka ko Mali entraîneur ko an bɛ ka taga guerre de la k'an b'an labɛn Senegal entraîneur ko guerre tɛ ko sabula ko ale fa ko o ye wɔlɔfɔ ye ale ba ye maliyɛn ye k'ale yɛrɛ t'a dɔn a bɛ min ta ka min to ko donc ko guerre tɛ ko guerre tɛ se ka kɛ Mali ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ ko olu y'a bila farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na ballon bɛ taa kɛnɛ kan ni ballon taara kɛnɛ kan ka ban o ye ballon tan ye o tɛ se ka Pape Diaw don a tɛna kɛ Maliki Soma ye n tɛ a kɔni ko k'a ba ye ale ba ye kangabaka ye fa kɔni o ye wɔlɔfɔ ye k'ale yɛrɛ t'a dɔn a bɛ min sugandi ka min to nka an fana ka denmisɛnninw fana kumana u kɔni y'a fɔ sa ko Mali équipe min don a jijalen don kosɛbɛ hali wulikajɔ kɔnɔna a jijalen don sini ni Ala sɔnna ma Lazara waati min ye Mali ale ni Senegal bɛ jouer n'o bɔra ye fitirimagɛn waati Cameroun ni ale ni Maroc bɛ masaranga sɔkɛta la sini ŋɛnɛ sa n'o ye kari ye n'o ye sibiri ye min ye Algérie ye ale ni Nigeria bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ
o mana bɔ yen nɛgɛ kanɲɛ 19 waati Egypte ale ni Côte d'Ivoire bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ndolantan 4 no fala ye ni ala sɔnna a ma min mana bɔ a kɔnɔna na an n'a bɛɛ lajɛlen jaabi di maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa an b'a fɔ sa ko premier ministre ale ye an ka taekwondo kɔlaw fana bisimila bi fala ye a ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye min ye maître 4e dan discipline o ɲɛmaaba n'o o ye taekwondo kɛlaw ka ɲɛmaaba ye Alioune Badara Traoré ale min ka fédération ɲɛmaa ye sa a fala ye a lamɛn ka ɲɛ dɛ ko ministre farikolo ɲɛnajɛ ministre o ye 2e dan ye ceinture noire 2e dan Ablaye Mayiga